Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sagolen don Malakisi ka bɔlɔlɔ sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kumakan min b'an bolo ka lase aw ma, o de ka fɔ taji ko ko ale yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mali fan caman kɔni na. Ayiwa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, koro a yirala k'a fɔ ko taji litiri 1, ko o kɔni bɛ sɔrɔ 400, walima dɔw yɛrɛ ko ko 500. Ayiwa, jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko bi, k'a daminɛ Bamakɔ fo Kidali ani Mali yɔrɔ caman, ko taji kɔni ale ko ka gɛlɛya. Ayiwa, dɔw y'a jira k'a fɔ ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ, o de ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ Rusi ale ni Ukraine, ko a sababu bɛ bɔ olu fana fɛ yen nɔ. Ayiwa, o de kun na koro a yirala k'a fɔ ko taji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ, wa ko n'a sɔrɔla, ko a litiri 1 ko bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 400 walima 500 la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko fɔlɔ la, taji yɛrɛ kun litiri kun ye 140 de ye koro mara kɔni na. Wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko n'i taara station na, ko i b'a sɔrɔ o sɔngɔ ninnu na, nka min ye maa minnu bɛ yen nɔ, n'olu b'a ta k'a feere tuguni, ko olu de bɛ ka feere 400 walima 500. Ayiwa, min kɔni ye Bamakɔ ale la lamini ye, a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye sɔngɔ fitinin de yɛlɛla olu ta kan, sabula k'an bɛ wagati min na bi, ko taji ale tɛ tɛmɛ 160 ni kɔ kɔni kan. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, hali bi nin tajiko kɔni gɛlɛya la, min ye Bandiagara ale ni Segu fanfɛla ye, a yirala k'a fɔ ko a bɔra 140 na fo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 160 kɔni na. Ayiwa, hali bi tajiko gɛlɛya la, ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ tuguni ko Mali fan dɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba fanfɛla la, ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla yen kosɛbɛ, ko min ye essence ale ni gasoil, k'olu kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ tuguni ka taa fo 600 kɔni ni kɔ la. Ayiwa, an bɛ wagati min na o bi, a yirala k'a fɔ fana taji feere yɔrɔ damadamanin kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ, i n'a fɔ Shell, Total ale ni Ola ale ni Oryx, ko olu kɔni bɛ, ko o baarakɛlaw kɔni bɛ baarabila. Ayiwa, ko olu kɔni kun ka baarabila kun kan ka ban juma tɛmɛnen, nka a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye baarabila kudayi de daminɛ an bɛ wagati min na ko bi. Wa nin tajiko gɛlɛn in ko ni mɔgɔ ninnu, olu kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ, k'u ka wuli ka fɛɛrɛw sigi sen na walasa olu bɛ se ka taji sɔrɔ a nɔgɔya la cogo min, ko sabula nin ye waleya ye, waleya min tɛ bɛn olu kɔni ma. Ayiwa, an balimaw, ni ne kun ye an bolo bi k'a da aw tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Ko k'an bɛn don n'a nata.